kɔrɔ jɔn ye saba miniya. Miniyama ni taara taale la saba miniya ka duwa k'i falu ye. Miniyama ni taara taale la saba miniya ka duwa k'i balu ye. Miniyama ni taara taale la saba miniya ka duwa k'i kɔrɔlu ye. Miniyama walo tɛ kɔnɔya sa saba miniya wala jɛnɛma kɔnɔya sa. Miniyama furu ma jalonya sa saba miniya furu jɛnɛma jalonya sa. Miniyama ni den tɛ mɔgɔ min fɛ denmuso ni den kuntan dentigi b'a tile k'i la. Miniyama ni cɛ tɛ mɔgɔ min fɛ denmuso ni cɛ kuntan cɛtigi b'a tile k'i la. Maliyɛnw Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen don ouverture media bɔlɔlɔ la nin wagati in na an bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔw la ka kɛɲɛ ni aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'a ka wagatiw ye. Bi ye mardi ye août kalo tile 30 san 2022 aw ka jamukan mandi de kɛnɛ kan ni o ye OM Live n'o bɛ présenter aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Abdramane Kulibali. Ka ɲini aw fɛ aw ka partager kosɛbɛ bi sujet belebeleba fila b'an bolo o fɔlɔ o ye jumɛn ye an n'an balimamuso dɔ bɛna kari ɲɔgɔn na sisan ko ale a yɛrɛ de b'a fɔ han mɛ dan ye mɛn tigila ye ko a fitinin a kuma fɔ man di a violera nka problème ba to ye ale yɛrɛ bolo k'a bɛ furu min na sisan ko furu in de ye ko a bɛ fɛ ka ladilikan caman sɔrɔ o la ka d'a kan ko cɛ tɔ sɔn koli ma mɔgɔw k'a hakɛ to ko cɛ kasa man di a da kasa man di cɛ in ko nɔgɔ dan de y'a ta ye minɛ donc an balimamuso an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a yɛrɛ de bɛna da don nin kabako ko in na k'a ɲɛfɔ an ye kun min na a cɛ tɛ sɔn koli ma an n'a ɲininka o fana la n'o y'a sɔrɔ safinɛ tanya de b'a la walima n'o y'a sɔrɔ fu de tɛ ou bien n'u bɛ yɔrɔ min n'o y'a sɔrɔ ji tɛ yen ka d'a kan ni a bɛ k'a fɔ cogo min n'o don nin cɛ sugu ninnu fana bɛ mɔgɔ faga ni maloya ye ji bɔlen ba in na surtout samiya yɛrɛ mɔgɔ tɛ sɛgɛn jiko la o la ko nka ko cɛ in ko koli de man d'a ye farikolo kasa dɔrɔn tɛ ko da in ko o fana tɛ sɔn donc filanan o ye an balimamuso wɛrɛ ye an n'o fana bɛna kari ɲɔgɔn na sisan ale ta ye min ye ko ale fakɛ ala ye diɲɛ don o don dan ale kɔni ni ɲɛ ni fa ɲɛ n'u ye ɲɔgɔn ye ko ɲɛ in de kɛra naani ye fa ka du kɔnɔ non berela gosili banna ye a b'ale ka ye ko fali bɛɛ bere kɛ k'a sɛbɛkɔrɔ dasi k'a ka taa ka bɔ a fɛ yen k'a ye nin wagati bɛɛ kɛ k'a ma furu mɔgɔw ka hakɛ to kuma n'a fɔ cogo don k'a bɛ to k'a fɔ ale ma ko sungurunba ale fana bɛna k'a da don a ka nin kuma in na aujourd'hui ka se ka a ɲɛfɔ aw bɛɛ ye k'a fɔ aw y'aw ka sɛbɛkɔrɔ partager an bɛna baro daminɛ san mais walasa k'a lawaleya n ye wele bila mɔgɔ fila ma ni o fɔlɔfɔlɔ ni o ye Awa Fɔnba mɔgɔw ko ale ka zana ka d'u ye kojugu ko zabankolo tɛ kunu wali bobara kama an b'a fɔ cɛ fana ye k'a k'i ko Awa donc a filanan o ye n yɛrɛ denmuso ye ni o ye Yayi Konate sans plus tarder Awa n bɛ kuma d'aw ma aw ka folikan kɛ an ka sɔrɔ ka don jamukan kɔnɔna na Awa bonsoir. Bonsoir Alajon ça va bien an bɛ foli di an filɛlibagaw ma Mali kɔnɔ ani a kɔ kan mɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ouverture media an ka foli b'u ye Alajon an b'i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ ani ka cɛsiri la. Merci beaucoup Awa Fɔnba a n'a ka sourire mondial ba ninnu Yayi bonsoir. Oui, bonsoir Alajon. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Merci beaucoup ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ an b'an ka sponsor officiels fo minnu dara jamukan in na Awa ka jukɔrɔma tonton an ka se cogoya min na ka baara ɲuman kɛ ka a yira mɔgɔw la o fɔlɔfɔlɔ o de ye Nutrelac denbalo la sanbalaɲɔ Awa den dumuni a bɛ ka taa dɛ maaw de bɛ to ka weleli kɛ ka bɔ kɔ kan k'u muso n'u denw bɛ yan nɔ ka wariw ci ka na an b'a san ka na u ka mɔgɔw bɛna ta ka taa n'a ye k'i to k'ale di den ma Awa den i di to a kɛ gɛlɛya misɛnnin caman bɛ yen a tɛna olu dɔn kolobɔ gɛlɛyaw bɛ o la banamisɛnnin wɛrɛw b'olu la a bɛ tila ka kolo de don ka ɲa ka den k'a hakili ja kosɛbɛ ka fɔ mɔgɔw ye k'u k'a ɲini ka d'u den ma u ka nkalon bɔ an da a bɛ sɔrɔ fan bɛɛ butikibaw butikimisɛnninw ani pharmacies a filanan o de ye boisson énergisante 3 Ors ale filɛ Yayi bolo k'a min
nin boisson in awa café guni ne bɛ na nka a ka jugu sɛgɛn ma dɛ ni i farikolo sɛgɛnnen don awa ale ɲini dɔrɔn i k'ale min n'i y'ale min a bɛɛ sɛgɛn de sama ka bɔ adamaden farikolo la dulɔ t'a la foyi t'a la a kanɛti ni dama gɛrɛ dɔrɔmɛ 100 dɔrɔn don awa a sabanan o de filɛ bolo ni o ye jus original an ka jiridenw nɔnɔ o bɔ k'a basago ko cɛɲina k'a d'a ma an ka se k'a min ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ foyi las'a ma ale ɲɛmɔgɔya so o de bɛ madame Sanogo Awa Jire bolo k'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka original min surtout an bɛ nin wagati min na consommons malien nin ye Mali jus de ye ka tant que i b'a kan i tɛ kɔnɔja i ɲɛ la a naaninan n'a laban de filɛ ne yɛrɛ bolo double 7 7 awa nin y'a 60 ta de ye awɔ 60 kɔni da bɛɛ b'a la nka a tɛ cɔ i dɛ u y'a nɔgɔya ka 60 ta kala ka 100 ta kala ka 200 ta kala bɛɛ n'i bɛrɛ n'i ye nin min awa o kɔni o ye sɛgɛn i yɛrɛ b'a tatɔ ye ka bɔ i farikolo la wa a ka fisa cɛw ma kosɛbɛ k'a bɛ cɛw dɛmɛ a bɛ cɛw dɛmɛ ni i farikolo ala jɔ ala bɛ musow yɛrɛ dɛmɛ parce que n'an sɛgɛnnen don ou bien ni dumuni min an kɛlɛ n'i y'a a min dumuni min ni kɛlɛli min kɛ a t'i kɛlɛ puis a b'i fari lafiya fɛn min ka ɲi cɛ ma o bɛ muso kɛ gɛjɛgɛjɛgɛ tiɲɛ yɛrɛ la min ka ɲi cɛ ma o fana tɛ kojugu ye muso ma minɛ awa an bɛna jamukan daminɛ rapidement an bɛna an balimamuso wele awa k'a cɛ tɛ sɔn koli ma n ko nin ye OM Live la yan nɔ a bɛ kalo damadɔ bɔ bientôt san 1 nka nin ye an siɲɛ 2nan ye ka maa ye maa min tɛ sɔn koli ma nka a dɔw la an ni muso dɔw fana bɛnna olu fana cɛw de tɛ sɔn koli ma an ni cɛ dɔw bɛnna plutôt olu fana musow de tɛ sɔn koli ma awa an balimamuso b'an bolo kɔrɔ allo aba i bɛ direct la ouverture média bɔlɔlɔ siraw bɛɛ kan sisan nɔ i kɔni i ye nouvelle dɔw fɔ an ye an kan ka na kuma bɛ di yɛrɛ ma i b'i da don a la o fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye ko i denmisɛnninama i bɛ hakɛ to kuma fɔli la ko mensonge dɔw de binn'i kan o kɔfɛ i kɔrɔbalen ko ala ye furu don i garisɛgɛ la fɔlɔ ma ɲa nka k'i bɛ filanan min na bi ko o kɛn bɛ k'i sɛgɛn dɛ ka d'a kan ko kɔkɛ tɛ ko a da tɛ ko tiɲɛ don wa a tɛ ko baasi tɛ maintenant an bɛna kuma d'i ma i b'i da don a daminɛ la fo ka se an bɛ wagati min na i ko ko bin kɛr'i kan an b'a daminɛ o yɔrɔ la fɔlɔ binni kɛra e kan cogo di cɛw ye sɔrɔ cogo di ka bin e kan ok n ka foli bɛ ouverture média mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bon ne ta daminɛna n denmisɛnnin o y'a sɔrɔ n tɛ tɛmɛ san 4 san 5 ninnu kɔnɔna kan o y'a sɔrɔ an ka du tugulen tun bɛ terrain dɔ la mansɔn 2 de tun bɛ to ka taa so in kun jɔra mais a bɛɛ kun ma ban bon yɔrɔ minnu kun labanbali don 2 de tun bɛ to ka taa o yɔrɔ labanni na sisan bon n'u tun bɛ taa u bɛ te san ka di ne bamuso ma ko ne bamuso ka te wuli bon ne bamuso ye te wuli sisan nɔ u bɛ te di ne ma ko ne ka taa te d'u ma bon ne taara te d'u ma ne ye tile damadamanin k'o la ne bɛ taa te d'u ma bon don da de ta kɛra ne taara te di cɛ in ma o y'a sɔrɔ a tɔ kelen dɔ in bɛ sanfɛla la ale bɛ ka cɛncɛn na yɛlɛ k'a d'o ma bon ne taara ni te ye yɔrɔ min na dɔrɔn a sɔrɔla ka ne minɛ ka ne ta ka kɛ i b'a fɔ a bɛ ne kɔrɔta ka bɔ dugu ma ka ne nɔrɔ kogo la quoi bon a y'a essayé k'a bɛna bin ne kan ala y'a kɛ fɛn ma se ka don a kɛ to bɛ kuma la o ma se ka don a y'a commencé ka a kɛ i b'a fɔ a b'a frotter na quoi bon a binna ne kan o togoya la a ye ne bila ne seginna ka taa so ne taara so yɔrɔ min na dɔrɔn ne ye verre di n bamuso ma ne donna so kɔnɔ ne taara n da ne sunɔgɔr'o kun tɔ fɛ ne ma foyi fɔ n bamuso ɲɛna bon o kɔfɛ tuguni u nana a ye te san a y'a di ne bamuso ma ko k'a wuli ne ba ye te wuli a y'a di ne ma ko ne ka taa n'a ye ne ma sɔn ka taa ni te ye ne ye n ban a don na ne bamuso ye ne bugɔ ko mun ne la ne banna ko ka taa ci la o bɛnna ni cɛ yɛrɛ natɔla ye du kɔnɔ ten tɔ min binna n kan ne sɔrɔla o la k'an dogo bon o ko kɛra o togoya la donc e siranna ɲɛ quoi awɔ ne siranna ɲɛ ne taara n dogo bon o tɛmɛlen kɔfɛ sisan nɔ denmisɛnniya kɔnɔna na an tun bɛ bɔ an bɛ taa yala o y'a sɔrɔ n si sera san 7 ninnu hakɛ la sɔmɔnsuw tun bɛ to ka kɛ so kɛrɛfɛla ninnu na an bɔra k'an bɛ taa sɔmɔnkari de la fulakɛ dɔ fana tun bɛ misigɛn na o tɛmɛtɔla ye n ye sisan waati y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ ne yɛlɛnen don yiri sanfɛ ne bɛ ka sɔmɔn kari a nana ne sɔrɔ yen nɔ o y'a sɔrɔ ne ni tuɲɔgɔnninw da a y'a essayé k'a bɛ kulusi bɔ ne la ka bin ne kan o yɔrɔ in fana na o bɛnna ni mɔgɔw tɛmɛtɔla ye ale continuera ka misigɛn fɛ ale taara bon n nana kɔrɔbaya o togoya la ka na se san 14 ni 15 kɔnɔna na cɛ dɔ nana bɔ n nɔfɛ k'a bɛ n furu
Ise ko in kɛra a ma se ka bɔ n hakili la, a kɛra sababu ye ka cɛ yɛrɛ nɛgɛ bɔni la pewu. Isa doni kama ne ye kasa dɔ sama cɛ in na. Cɛ jumɛn mansɔnkɛ wa ou bien misigɛnna? Ayi, cɛ min fɔlɔ binna n kan. Mansɔnkɛ in. Ba donna ne ye kasa dɔ sama cɛ in nɔfɛ fan filɛ yɔrɔnin min na nin ye. Ni ne ye kasa sugu dɔ sama cɛ la dɔrɔn i bɛ ko goya ne ye pewu. Ne yɛrɛ ni kun yɛrɛ de tɛ cɛ fɛ tugun. Bon o bɔlen a la sisan n nana kɔrɔbaya ka se san 14 ni 15 kɔnɔna na. O kɔfɛ cɛ dɔ nana bɔ n nɔfɛ k'a bɛ n furu. N ko mansaw ma n ko n tɛ cɛ in fɛ. Bon o ye ni cɛ in yɛrɛ bila kuma na n y'a yira la n ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko ne t'a fɛ. N ko ne tɛ fɛ n ko ka furu. Bon n y'o fɔ cɛ in ɲɛna. Bon furu ɲalo ye o kuma fɔ n facɛ ɲɛna. O ko ka ko to ale ma. Bon u ye ko in diyagoya kɛ o togoya la. Ka ne bila ka taa n di cɛ in ma diyagoya la. K'i furu k'i bila ka taa d'a ma? Awɔ, k'an furu diyagoya la k'an bila ka taa d'a ma. Cɛ in kun ye kɔfɛmɔgɔ de. Bon ne dira a ma kɔɲɔ ma tɛmɛ 1 semaine kan ne ye garizigɛ sɔrɔ. Bon ne kɛlen ka garizigɛ sɔrɔ sisan cɛ taara. Cɛ bɛna kuma min na o y'a sɔrɔ den bɛ san 2 ni san 1 ni dɔɔnin ninnu kɔnɔna na. Bon depuis cɛ de nana sa kɛlɛ daminɛna. Cogo di? Cɛ nalen sisan ni cɛ voyagera n'ale ne bɛ bɔli minnu kɛ ka taa an ka yɔrɔw la. Cɛ somɔgɔw b'a essayer ni cɛ nana ni cɛ taara a tɛnɛmuso dɔ yɛrɛ kun bɛ ni cɛ taara o fo. Depuis cɛ bɛ bɔ foli yɔrɔ ne yɛrɛ b'a senti ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔ fɔra a ɲɛna quoi. Bon kɛlɛmisɛnnin ni fɛnw bɛ daminɛ. A bɛ ne bugɔ. N'a kun bɛ ne bugɔ tantɔ a kun bɛ karaté position de ta ne kama bugɔli la. O y'a sɔrɔ n tɛ tɛmɛ san 10 n tun donna 15 ni 16 ninnu kɔnɔna na a kuma na. A bɛ karaté position de ta ne kama ka ne bugɔli daminɛ ni bolokuru ninnu ye. A b'olu kɛ n na. Bon a y'o bugɔli fɔlɔ kɛ n na a taara. Bon a taalen kɔfɛ a tilala ka segin ka na tuguni. Bon a seginnen ka na de sisan an ye kɛlɛ kɛ tuguni. A ye ne bugɔ ka ne fariw tigɛ tigɛ. Bon ne fana dimina o de la ne ye n facɛ wele min kɛra sababu ye k'an da ma furu la. Ne y'a ɲɛfɔ o ɲɛna n ko n y'a fɔ o ɲɛna n ko n tɛ cɛ in fɛ furu la n ko cɛ filɛ k'an bugɔ k'an fari bɛɛ tigɛ tigɛ n ko ni n sara kɔni n ko aw ka su de ye n ye. Ne fana ye o kuma genre ninnu fɔ u ɲɛna quoi. Bon o digira ne facɛ fana na a ye ne wele ko ne ka taa so. Bon ne taalen so sisan nɔ u ka mɔgɔw nana kumalasigi ni fɛnw na ko ne ka segin. Bon o kɛlen sa ne yɛrɛ wolofa o wulila k'i jɔ ko ne ye sunkuruba den de. Ko ne ye sunkuruba den de ka wuli ne kama nɛni ni fɛnw na k'a bɛ ne bugɔ. Ne fakɔrɔba sɔrɔla k'i kanto k'a tigɛ kana na se ne ma k'a ka ne to yen. Bon o kɛra o togoya la furu in nana ban ne ni o cɛla la o y'a sɔrɔ n ye den 1 sɔrɔ a ye. O kɔfɛ n taara an ka so. N bɛ yen nɔ n tanti commencera ka n laɲinini daminɛ. Puisque o y'a sɔrɔ an fakɔrɔba in muso 3 de tun b'ale bolo. Bon ne ba ani an fakɔrɔba muso fɔlɔ olu de tun ye teri ye kosɛbɛ. Bon sisan nɔ muso 2nan nana don. O donnen 3nan fana nana don sisan. Ala y'a kɛ an tonton dɔ tun bɛ yen nɔ ale banna. Bon an tonton in bannen na sisan o su kora an ka ɲɛgɛn kɔnɔ o y'a sɔrɔ bɔgɔ ɲɛgɛn de tun b'an ka yɔrɔ la. Bon o su kolen yen nɔ sisan an fakɔrɔba muso 3nan in nan'i kanto o y'a sɔrɔ ne tun bɛ to ka taa a ka so kɔnɔ. Tele bɛ yen n bɛ n sigi n bɛ tele filɛ. A sera k'i kanto ne ma ten tɔ ko ko karisa ko ne y'i ba ye a ye i tonton foli bɔgɔ cɛ. A su kora ɲɛgɛn min kɔnɔ k'a y'o bɔgɔ cɛ quoi. Ne fana ko n ko karisa n ko e y'o ye a ko awɔ k'ale y'a ye k'a y'o su o kora yɔrɔ min na o bɔgɔ k'a y'o cɛ. Bon ne fana ko n ko awɔ. O kɔfɛ an taara an kɔrɔkɛ dɔ ye muso furu o tun b'an kɔfɛ yɔrɔnin na a ka du kɔnɔ yen nɔ. An kun sigilen bɛ yen tuguni a tilala ka segin kuma in kan o ye. Bon ne de fana nana so sisan nɔ. Ne ye kuma in ɲɛfɔ n yɛrɛ wolokɔrɔmuso ɲɛna. Bon ne kɛlen ka kuma ɲɛfɔ n yɛrɛ wolokɔrɔmuso ɲɛna. O sɔrɔla k'i kanto ne ma ko k'a y'a mɛn ko mais ko in k'ale t'a bila ten tɔ ko k'ale t'a dɔn kun min na ale tonton kora ɲɛgɛn min kɔnɔ o bɔgɔ cɛra kun min na k'ale t'o dɔn. Aw ba jumɛn de ye bɔgɔ in cɛ i banicinin de don ou bien i woloba de don? Ayi n banicinin sa ne ba ni min ka di kosɛbɛ du kɔnɔ. Wala muso 3nan in ko o de y'o bɔgɔ cɛ parce que o mɔgɔ 3 de tun b'a an fakɔrɔba in bolo. Bon o de sɔrɔla ka o kuma fɔ sisan nɔ. Bon ne ye ɲɛfɔli kɛ n kɔrɔmuso ye ne kɔrɔmuso fana y'a ɲɛfɔ an faw ɲɛna. Bon o ye kumalasigi kɛ. A don na ne tun bɔra ka taa dugu kɔnɔ ne nana u ye mɔgɔ bila ka taa ne wele ne nana. Bon ne nalen so sisan nɔ
a sɔrɔla ka kuma nin fɔ tanti in ye kali k'i siɲɛ k'ale ma kɛ ne ko ne tɛna nkalon tigɛ k'a d'ale la togoya si la ko puisque n'an sara an bɛɛ de bɛ wuli laharasini jɔ k'an ɲininka ko ne tɛna nkalon tigɛ k'a da la n k'a ye kuma in fɔ de bon an nimɔgɔmuso min fana welela o fana ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye kuma in fɔ ale yɛrɛ sigilen ɲɛna ko mais ale se ka i da don ko in na quoi ko na to ko kuma in fɔra ale yɛrɛ sigilen ɲɛna bon ko in kɛra o togoya la ala y'a kɛ an tanti in ka furu sara bon ne tanti fila an fakɔrɔba muso filanan in sisan ale de y'a ni sigi k'a da ni ka du kɔnɔ ni n kumana n den fɛ a b'a fɔ n kan b'ale de ma hali ni ne ye n den bugɔ ka n den neni ni ne ye n den neni kaban dɔrɔn a bɛ wuli kuma caman ni fɛnw na o sɔrɔla k'i kanto ne ma ko ne ye nkalon da n tanti min na ko de ka danga bi ne kɔ ko de kama ko ne ma se ko k'an ka furu ɲɛ ne fana ko n'a sɔrɔ ne ye nkalon de da n tanti la ne tɛ se ka fɔ o ka danga bi ne kɔ n ko mais ala b'a dɔn ala ni kira b'a dɔn ne ma nkalon da n tanti la n ko k'o yɛrɛ siga tɛ ne na ne sɔrɔla k'o fɔ o la bon ala y'a kɛ n terimuso dɔ bɛ yen nɔ n'a ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ ale cɛ ye dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ ale fana bɛ kɔfɛ yɔrɔ ninnu na bon o nana fɔ ɲɛna ko tiɲɛ yɛrɛ la ne kɛcogoya diyara ale ye ne ye mɔgɔ ɲɛnama ye ale bɛ fɛ ka ne di a dɔgɔkɛ in ma parce que du kɔnɔla pression bonyana n kan n t'a dɔn n b'a kɛ cogoya min na bon fana ko problème t'a la a ka taa se n ka mɔgɔw ma a ka ɲɛfɔli k'u ye wa ale fana taara a y'a ɲɛfɔ ne masaw ɲɛna olu fana ma problème don a la bon furu nana kɛ o togoya la furu kɛra ne taara o nɔfɛ o jamana in kan yen nɔ bon ne taalen o nɔfɛ yen nɔ an ye san 5 ɲɔgɔn kɛ furu la ou bien san 4 mais n mago jɔra fɛn o fɛn na tiɲɛ ko ala cɛ in y'a bɛɛ kɛ n ye ni ne besoin na fɛn o fɛn na cɛ in b'a bɛɛ kɛ n ye mais cɛ in nana kɛ mɔgɔ nɔgɔlen don a ka saniya tɛ ten waati bɛɛ kasa goma ni fɛnw b'a nɔfɛ a tɛ sɔn da ko ma farikolo yɛrɛ koli fana kuma la a tɛ sɔn o ma quoi bon an tora o togoya de la ne yɛrɛ dimina a kɔrɔ sisan nɔ ne ko ma tiɲɛ yɛrɛ la karisa e tɛ sɔn ka koli ma i tɛ sɔn da koli fana ma ko tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ ko ye bon ne kuma fɔ a b'a fɔ ne bɛ ɲugu ale la ne bɛ to ka ɲugu ale la de o de kama ne bɛ nin kuma ninnu fɔ wa ne y'a miiri n kɔnɔ ne ni tɛ cɛ fɛ ka kɔrɔ surtout kasa façon dɔ bɛ ni ne y'a sama cɛ la a b'i tɔ yɛrɛ nɛgɛ bɔn la ne tɛ se ka juman yɛrɛ fɔ ye bilen n ko mais ne ye ala minɛ k'an sigi ten puisque du kɔnɔla pression bonyana n kan n tɛ se ka to yen nɔ n ko yanni n ka to sigilen du kɔnɔ n ka ala minɛ ka don furu la n ko mais n'a fɔra ne donna furu la a bɛ nin cogoya in fana na n ko tiɲɛ na a ma nɔgɔn mais ne ye ala minɛ ka cɛ in supporter ten tɔ bon ala nana kɛ n ka mɔgɔ dɔ ka kɔɲɔ dɔgɔdara n ko cɛ ma n ko n bɛna o kɔɲɔ la bon n ye n sara la n ko n bɛna o kɔɲɔ la n dɔgɔmuso dɔ bɛ mali la yan o ye n wele o ko n ma ko karisa an fa dun y'a fɔ ko n'i nana k'a bɛna segin k'i di i cɛkɔrɔ in ma quoi ne ko n ko ne nana n ka segin ka di n cɛkɔrɔ ma ko awɔ ne ko n ko problème t'a la ne ma fɛn wɛrɛ fɔ o ɲɛna min den b'i bolo kɛ fɔlɔ min den b'i bolo awɔ fɔlɔ min den b'i bolo ne ko n ko problème t'a la bon ne cɛ ko ma ko mali nana waati sera ko ne kan labɛn ko n bɛna mali la ne sɔrɔla ka n kanto n cɛ ma n ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko mali la n'a man ne ko ne tɛ fɛ ko kana tugun a ko mun na ne tɛ fɛ ko kana donc ayi n ko ne yɛrɛ de tɛ fɛ ko kana tuguni ko ko kun min na ne tɛ fɛ kana ko fo ne k'o kun falen a y'a insister ne fana y'a kun ɲɛfɔ a ɲɛna ne ko ma n faw ko ni nana u bɛna segin ka n di n cɛkɔrɔ ma n ko ne dun tɛ fɛ ko ka segin o kun mais jɔn de tun ye don furu filanan in na i faw tɛ yan awɔ n faw de ye don filanan in fana mais olu tun bɛ fɛ k'e minɛ mun na k'e di fɔlɔ ma nkɔ tuguni parce que ko n tɛ ka den sɔrɔ a ye quoi parce que ko n mɛnna n tɛ ka den sɔrɔ a ye ko ne ka segin ko kana n sigi n den kɔrɔ siɲɛ kelen u tun bɛ fɛ k'a minɛ o de la bon hali sisan a ko bɛ sen na u bɛ k'a essayer k'u bɛ n diyagoya ka n lasegin parce que n bɛ n ka mɔgɔw fɛ yen bamakɔ yan nɔ n tɛ fɛ ka segin ka taa bon ne y'o fɔ cɛ in ɲɛna cɛ ko ne ka n labɛn ne ka na bon ne fana ko problème t'a la ne ye n labɛn ne nana bon ne nana kɔɲɔ kɛra kɔɲɔ in kɔni dépense fɛn o fɛn kɛra a y'a bɛɛ di ne ma ni ne kɔni y'a wele ko ni dépense bɔ bɛ yen nɔ a b'o ci ne ma mais a ka vocal cilen ne ma a tɛ tɛmɛ 5 secondes kan
mais toujours ne kɔni b'a wele ne bɛ vocal caman jumɛn min tɛ sɔn koli ma tan kɛ awɔ min tɛ sɔn koli ma ta bon ne sɔrɔla ka a kɔrɔkɛ yani n ka kɔrɔkɛ wele fɔlɔ n nana Bamakɔ yan nɔ bon n nalen Bamakɔ a sɔrɔla k'i kanto ko ne ka mɔgɔw ko u bɛna ne di n cɛkɔrɔ ma k'u ka ne d'o ma ten yani n k'o fɔ fɔlɔ n k'a ma n ko a ka papier de bila ka na min tɛ sɔn koli ma o yɛrɛ de ko k'i di cɛkɔrɔ ma ten quoi awɔ min tɛ sɔn koli ma bon yan'o ka kɛ fɔlɔ n k'a ma n k'a ka papier bila ko ka n'a di yan nɔ n ko n bɛna taa a ko n ma ko ale tɛ papier bila ko ka n'a di ne ma ko ne ka dɔ kɛ yan nɔ fɔlɔ ko tɔw bɛna ne sɔrɔ yan bon a y'o kuma fɔ ne ye ne fana ko problème t'a la o kɛlen na sisan nɔ kɔfɛ a mɛnna a tɛ ka vocal ci ne ma a tɛ ne wele ne de b'a wele ne bɛ kuma a fɛ bon a tora o cogoya de la sisan nɔ ne sɔrɔla k'a ɲininka a ko ne ka mɔgɔw ma fɔ ne nana ko bɛna ne di n cɛkɔrɔ ma ko ka ne di o ma bon a y'o fɔ ne fana ma kuma wɛrɛ fɔ ne ko problème t'a la ne sɔrɔla o la k'a kɔrɔkɛ wele ka ɲɛfɔli k'o ɲɛna ne kɛlen ka ɲɛfɔli k'a kɔrɔkɛ ɲɛna kɔrɔkɛ fana sɔrɔla k'i kanto ne ma ko ne k'a to ten k'ale bɛna a wele bon kɔrɔkɛ in y'a wele a seginn'o kelen kan kɔrɔkɛ fan filɛ yɔrɔnin min na nin cɛ tɛ ne wele a tɛ message ci ne ma a tɛ wari ci ne ma tuguni yɛrɛ foyi mais o tora o ko kɔnɔ e ko min tɛ sɔn koli ma nin ye yala ni e tun y'a fɔ ye k'a ka ko a tun b'i ban k'a ko ka tila k'a ban k'a da quoi parce que i ko k'i delila k'a fɔ ye k'a ko k'i bɛ ka ɲugun a la ko ni e y'o fɔli min kɛ o de m'a to a fana y'e bila ka na Mali la ou bien e bolo ko jumɛn de don ne kɔni t'a dɔn cause o cause la a ye ne bila ka na ne t'a dɔn cause o cause la a ye ne bila ka na quoi parce que yani a kun ka ne furu fɔlɔ ne y'a mɛn mɔgɔw da kɔnɔ a bɛ jamana min kan yen mɔgɔ minnu bɛ yen ne y'a mɛn olu dɔw da kɔnɔ k'a ani muso dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis 2012 kɔnɔna na bon a ye ne furu k'o muso in to yen nɔ a m'o furu mais a ye ne furu a n'o muso in bɛ ɲɔgɔn fɛ ne b'a kun a n'o muso in bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ bɔ a n'o bɛ taa dugukɔnɔtaga ni piscine ni fɛnw na quoi u bɛ taa koli ni fɛnw na yen nɔ donc e furulen kobali ne tun bɛ sunkuru fana tigɛ quoi awɔ a tun bɛ sunkuru fana tigɛ quoi bon ko kɛra o cogoya la de sisan ne bɛ yan nɔ ne y'a mɛn k'a ye muso in furu ani min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ ne y'a mɛn k'a y'o furu bon a y'o furu a ma foyi fɔ ne ɲɛna a ma ne ladɔnniya k'a fɔ n bɛna muso wɛrɛ furu foyi bon ne fana m'a ɲininka tuguni u ka balimaya groupe dɔ bɛ yen nɔ a y'a bila o fana kan tugun parce que mɔgɔw y'a fɔ n'an bɛ jamana min kan olu mɔgɔw y'a fɔ ne ma da la bon a y'a bila u ka balimaya groupe la k'a ye muso sabanan furu bon ne sɔrɔla k'a dɔn o de la sisan maintenant an kɔni b'a dɔn ko viol man ɲi parce que muso saba de b'a bolo awɔ muso saba de b'a bolo mais a si ma den sɔrɔ aw saba bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan yan ayi ne de nalen sisan a ye sabanan furu e ni i dɔ tun bɛ ɲɔgɔn kan yen ka kɔrɔ awɔ ne ni dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn kan yen nɔ ka kɔrɔ awɔ donc sabanan in tun ma don fɔlɔ o tun y'a sunkuru ye awɔ o tun y'a sunkuru ye quoi parce que an bɛ se k'a fɔ sisan le fait que cɛ kasama yɛrɛ man di e ye o sɔrɔli ka viol de fɛ i bɛ hakɛ to i n'a fɔ i ye kuma fɔ cogo min parce que i ko ko mɔgɔ min y'i violer ko o kun kasa man di donc du coup une fois que ye mauvaise odeur senti dɔrɔn mɔgɔ la a tigi bɛ kogoya ye c'est ça a tigi bɛ kogoya ye awɔ donc awa ye bingani kɔlɔlɔ ye bingani kɔlɔlɔ fɛ an balimamuso tɛ ka se ka kasa goman supporter maintenant e ka laɲini ye jumɛn de ye ne kɔni ka laɲini ye de pour que ne ka se ka baara sɔrɔ cogoya min na k'an sigilen bɔ baara parce que i sigilen bɛ mɔgɔw kan a ma nɔgɔn quoi hali n'a sɔrɔ i balima kelen de don fa kelen ba kelen a ko ma nɔgɔn donc i bɛ fɛ ka baara de kɛ n bɛ fɛ ka baara kɛ bon an bɛ yɔrɔnin min yɛrɛ la i ko bi tiɲɛ ko ala Mali yɛrɛ de nɛgɛ tɛ ne na tuguni ala jɔn o tuma baara tɛ se ka kɛ Mali la yan an t'an ye dɔ la yan baara bɛ se ka kɛ yan dɛ ne ka mɔgɔw fɛnnen b'a kan de ko fo k'an segin ka taa n di cɛkɔrɔ in ma ne ba bon ne dun bɛ yɔrɔ min na ne bɛ saya kanu ni o ye non n'ala sɔnna régler cogo b'o la o parce que mɔgɔ t'a dɔn i bɛ taa min fɛnɛ sɔrɔ i ɲɛ wali jamana kɔnɔ dɛ mɔgɔ dun a bɛ fɔ cogo min ko i sɔn bɛnnen bi i dɔnbaga misi biyɛn na dɛ o tɛ tiɲɛ i nugu a mana k'a fan o fan i kɔni kɔnɔ fɛn bɛɛ dɔn o dɔ bɛnnen bi i dɔnbaga misi biyɛn na o tɛ tiɲɛ ok donc an bɛ se ka dugawu de kɛ sa mɔgɔ dɔ ka i ta baara yɛrɛ la yan nka e bɛ se mun baara sugu la e bɛ se ka mun kɛ furu ye ne ka kalan tiɲɛ ma se ka taa ɲɛfɛ
hali n'a kɛra butigi feereli ni restaurant baara ninnu a mana k'a fɛn o fɛn ye pour que ne kɔni sigilen ka bɔ tantɔ dɔrɔn n'i y'a sɔrɔ Bamakɔ yan de wa ou bien Mali fan o fan mana sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ ou bien Mali yɔrɔ o yɔrɔ ka baara kɛ dɔrɔn awɔ ka i sigilen bɔ ten o tɛ wa awɔ k'an sigilen bɔ ten kɔni baara ani k'i sigilen bɔ ten kodi awɔ i y'o de ɲɛfɔ non awa moi je pense que ça c'est noble mais ala ni jɔn mɔgɔ dɔ tun don i b'a sɔrɔ a tun bɛ geribuya de kɛ wari o tɛ tiɲɛ e tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'a la mais ala jɔn sisan ni cɛ in ko seginna kɔfɛ k'ale ka segin ka taa dans les jours à venir a bɛ segin ka taa ko ni kasa bɔlen ko k'i ka segin ka taa i bɛ sɔn wa wallahi ala jɔn ko ne tɛ sɔn ka taa wallahi ala jɔ n'i ma fara ni balimakɛ la ko kasa kasa bɔlen. bɔlen n t'a fɔ ne tɛ sɔn ka taa bilayi ala jɔ n'i y'a bɔ i da kɔnɔ tuguni ko ni ala jɔ y'a bɔ a da kɔnɔ ko Yayi. kasa bɔlen Yayi. a bɛna dabila, tɔntɔn e k'o bɔ dabila baasi ka tɛ sabali. maintenant e tɛ taa mun de la bilen parce que i tɛ taa parce que a tɛ sɔn koli de ma wa walima e tɛ taa kun jumɛn de la parce que i ko ale yɛrɛ de y'i janfa mais n'a seginna kɔ k'a fɔ ko segin i ka na n regrettera walasa i kana taa bila cɛ dɔ in fɛnɛ kun e tɛ sɔn wa alajɔ hali n'a seginna ka na ne tɛ sɔn i tɛ sɔn puisque ne yɛrɛ bɛ état min na bi ne y'a décidé furu yɛrɛ kɔni ne bɛ n sen bɔ furuko yɛrɛ de la pewu cɛ yɛrɛ de nɛgɛ ne na tuguni ok tiɲɛ don n si ma taa yɔrɔ la mais an bɛ yɔrɔnin min na cɛ yɛrɛ de man di n ye i bɛ san joli la ne bɛ san 24 bientôt a bɛna kɛ 25 ye a tiɲɛ na n'i ye nin expérience bɛɛ vécu awa a ko ma nɔgɔn o b'a fɔ cogo min mɔgɔw ka hakɛ to namaraw ma dɔgɔya tɛ ko ni den fɔlɔ kɛra namara ye ko bogotigini den fɔlɔ mana kɛ namara ye ko den wolo saliya b'a minɛ den tɔw la tu t'imagines ka i bɛn mɔgɔ fɔlɔ k'i violer depuis i bɛ 5 ans ninnu kɔnɔna na donc mɔgɔw ka hakɛ to o viol kɔlɔlɔ de filɛ a nɔfɛ i y'a faamu ka da kan fɔlɔ in n'a furul'o ma o kɛra mɔgɔ violent ye filanan min fɛnɛ filɛ nin ye ko o tɛ sɔn koli ma awa y a pas de problème donc an bɛ baarayɔrɔ numéro dɔ bila yan ok donc ni ala sɔnna a ma ni mɔgɔ min y'i wele k'a mago bɛ mɔgɔ la min bɛ se ka baara k'a ye donc an b'i n'o tigi bila contact la 78 78 5407 78 78 54 07 on répète ni i mɔgɔ min mago bɛ an balimamuso la ka se ka a ta baara la donc o de ye nin awa k'an kana jugement kɛ parce que fɛn min bɛ yen nin nɔ o de la ne b'o fɔ mɔgɔ tɛ viol kɔlɔlɔ dɔn i b'a kɛ mɔgɔ la a kɔlɔlɔ b'a tigi suit san 30 san 40 o kɔfɛ nin t'a dɔ ye parce que mɔgɔ fɔlɔ min y'a violer o ta ye ko kasa n y'a f'i ɲɛna n ko dɔ ka viol ko kuma fɔra ne ɲɛna o tigi ta o fɛnɛ kɛra Sénégal o ta ye ko a tɔntɔn dɔ de y'a violer k'a to sunɔgɔ la donc a ɲɛ ma bala ka wuli ka tɔntɔn in ɲɛ a nana kɛ muso ni mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ bɛn bureau la bilen ka d'a kan hali ni i donna a ka bureau la n'a y'a kun wuli n'a y'i ye dɔrɔn n'i ye cɛ ye le fait que ale bɔra sunɔgɔ la a ɲɛ balila ka hadamaden min ye o ye cɛ de ye o bɛ k'a violer n'ale kɔni balila k'i ya kelen ni kelen coin isolé dɔ la dɔrɔn i ye cɛ ye a bɛ i dɔgɔyali daminɛ donc a ma ɲa a ye Sénégal bila k'a tagara fɛn a bɔtɔ filɛ ne kɔnɔ États-Unis c'est de là-bas qu'elle s'est suicidée a y'a yɛrɛ faga parce que ale yɛrɛ ni cɛ tɛ se ka bɛn fiyewu o tɛ yen nɔ bon donc souvent n'a fɔra mɔgɔw ye ko viol man ɲi ko kɔlɔlɔ b'a la bɛ dɔw ye kuntankan fɔ de la a ko ma nɔgɔn quoi mais e bɛ se ka mun de fɔ nin na commentaire jumɛn de b'e bolo nin ko in yɛrɛ bɛɛ la jɔnwala i k'i profiter i ka conseil dɔ di kolibali ninnu ma quoi e bɛ se ka mun de fɔ nin ko la ayiwa ala jɔn komi a y'a yira k'a fɔ k'a tɛna se cɛ in ma tugun hali ni cɛ in seginna kɔ mɔgɔ t'i to kɔlɔn kɔnɔ k'i binkun fɔ n'i bɔra kɔlɔn kɔnɔ tuma min na i bɛ sɔrɔ k'i binkun fɔ donc ne bɛ se ka min fɔ n balimakɛw ɲɛna u k'a bila u kunna k'a fɔ ko muso ɲuman kasa duman ka d'u ye cogo min na u fɛnɛ k'a bila u kunna u fɛnɛ kasa duman jɛlen ka di an ye ten o fɛnɛ ka di an ye ten awɔ o ka d'an ye ala jɔn an b'an ko k'an jɛ an bɛ parfum baw fiyɛ an na an bɛ gorogoro kasaw tunu ka bɔ an na an t'a fɛ k'an yɛrɛ kasa mɛn an nun na donc ni an tɛ fɛ k'an kasa mɛn an nun na a ka di an ye an fɛnɛ ni mɔgɔ min i si ɲɔgɔn i da ɲɔgɔn i barokɛ ɲɔgɔn i gindofɔ ɲɔgɔn e de n'ale fila bɛ so kɔnɔ k'o fɛnɛ gorongoro kasa k'e bali fɛn dɔw la fɛn do fɛn min ni a cɛ man ɲi mais ne bɛ se ka yɔrɔnin min fɔ n denw ɲɛna
diɲɛ kɔnɔ furu ko bɛ gindo ye n'i y'a dɔn k'i cɛ tɛ ko koli man d'a ye n'a nana yan'a k'a da ji bɔ i ka don n'a i k'a nɛgɛ aw ka don ɲɔgɔn fɛ ɲɛgɛn kɔnɔ patikɛ bɔrɔsi la i kan'a da sigilen ma parce que n'i ko wuli ka t'i da ko peut-être o bɛ se ka digi cɛ dɔw la mais i bɛ sin ka patikɛ bɔrɔsi la ka n'a da sigilen ma karisa i wuli n'i b'i ko i ka nin minɛ k'i da sɛnɛ i fɛ mɔgɔ minnu tɛ sɔn da ko ma ya bisu di b'u la y'a bon alajɔ n'i y'o kɛ cɛ la siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 i bɛ une semaine sɔrɔ la yɔrɔ la a b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ b'a la min man di ye bon koli fɛnɛ min filɛ nin n'a nana ko 10 san'a ka fɛn o fɛn kɛ fɔlɔ i ɲɛsin a ka koliko fɔlɔ ma fɔlɔ bila i ka don ka serviette d'a ma a ka don a k'i ko donc peut-être i bɛ une semaine sɔrɔ bɛ 15 jours sɔrɔ la yɔrɔ la i b'a ye a tigi bɛ changer parce que muso de fana bɛ cɛ changer muso de bɛ cɛ jɛya muso nɔgɔtɔ cɛ nɔgɔtɔ o tɛ jɛya mais an b'a ye ni muso ka sanu kuma dɔ la ale bɛ cɛ sanuya fɛ hali cɛ donfiniw a bɔtɔ la nin bɔ nin don ou bien a ka sabaraw a ka nettoyer muso de bɛ se ka ninnu bɛɛ kɛ donc ne bɛ se k'a fɔ n denw fana ni n dɔgɔninw ɲɛna u k'u hakili to o yɔrɔ la o ma cɛw a ye sanuya fara u bolo kan an bɛ kasa duman fɛ dɛ an bɛ kasa duman fɛ bi an bɛ kasa duman fɛ sini dɔ la o ni Aïchatou de tun bɛ yan o muso fana ko k'a cɛ tɛ sɔn koli ma an tora émission de la yan nɔ téléphone bilara direct la cɛ dɔ ye weleli kɛ n t'a dɔn ko depuis 2014 wa 2000 combien b'ale ni koli cɛ bon e yɛrɛ ko ni furala koli bɔra la k'ale tɛ ko et puis k'ale tɛ bana ko kolibaliya de y'a to ale tɛ bana ko ale ka bana ye mura ni sɔgɔsɔgɔ ye mais est ce que e bolo souvent ni i bɛ to k'i ko fura ninnu dɔw la ani fɛn dɔw olu bɛɛ t'a to i kana ka i ko funu ne fɛn parce que dɔw b'a ko cɛ ka fula koliba ni fɛn alajɔw tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la ne bɛ fura ko o tɛ ne bali ko ne bɛ n kanga adamaden i b'i kanga cogo min na n'i y'i kanga i bɛ se ka fura bɔ i ka k'i ko ni fura ye a bɛɛ ye ji de ye o tulu tɛ o kanga fura tɛ tulu ye i bɛ n'i kanga ji jɛman min fɛnɛ na o fɛnɛ tɛ tulu ye donc i kanga k'i kasa ni nɔgɔw tigɛ ka bɔ i ka sɔrɔ k'i ka fura kɛ k'i ko mais furala koli ka n'i bali k'i kanga parce que adamaden dogoyɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ni olu ma nettoyer ka ɲa i tɛ da hali i muso tɔɔrɔli ma i bɛ gɛrɛ mɔgɔ la i ɲangata i gɛrɛ i kɔlɔlɔ wallahi alajɔ i kɔlɔlɔ i gɛrɛ i ɲangata a bɛ bɛɛ de kan parce que i bɛ gɛrɛ mɔgɔ la i bɛ bɛɛ degun kasa yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ la supporter man di quoi tiɲɛ yɛrɛ la vraiment kasa supporter man di awa k'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka partager et puis an balimamusow vraiment mɔgɔw bɛ dɛmɛ la adamaden si man kan tɛ ka nin juger ni viol in tun ma kɛ peut-être mɔgɔninfin kasa goma o tun tɛ kɛ problème y'a bolo mensɔnw ma dɔgɔya tɛ mensɔn dɔw mensɔn tɛ adamaden kɔni i mana fangala baara kɛ i kasa bɛ bɔ i farikolo wasi i kasa bɛ bɔ i ka bon n bɛ n ka mot minimiser nka mɔgɔ langolo i b'o o de to ten i kasa ma o kasa gon ka tila ka waliden ta k'i bɛ bi o kan et puis e yɛrɛ ɲɛ tɛ ko a ye o dugusɛjɛ u fɛ yen k'a bolila de donc tu vois un peu a nana commencer ka siran cɛw ɲɛ depuis a denmisɛnninama sinon i b'a dɔn denmisɛnninya de don kɛ ni nin ko sugu ninnu y'i sɔrɔ dɔrɔn a fɔ i ba ɲɛna bana a tɛ bɛn muso si ma mais a ma min fɔ plateau kan yan o yɔrɔ kɛra ɲinɛ parce que a ko k'a y'a fɔ ba ye ko ba ko de ko tiɲɛ tɛ k'a bɛ ka nkalon da cɛ la donc tu t'imagines n'o de fɔ o yɔrɔ ninnu ye ko ye n bɛna awa i b'a dɔn min na violi ka jugu Mali la yan nɔ c'est que min bɛ violer n'a y'a ɲɛfɔ fɛn damadɔ de don mɔgɔw bɛ min fɔ i ye fini min don o de y'a to a tigi bilali la i ma mara de i taara k'i tɔgɔma cɛw ɲɔkɔrɔ de walima i bɛ ka nkalon da mɔgɔw la donc i y'o fɔ e dara mɔgɔ min na ka n'a fɔ ko bin kɛr'i kan n'o kan ka e yɛrɛ soutenir min ye bin kɛ e kan ka problème lase o ma ni o ye nin kuma f'i ye e bɛ mun de kɛ bilen donc a woloba de ko a bɛ ka nkalon da cɛ la donc a woloba ka insouciance o de kɔlɔlɔ filɛ an balimamuso nɔfɛ hali bi bon komi a ko a tɛ ka wari ɲini a tɛ ka sanu ɲini k'a bɛ ka baara de ɲini an bɛ mɔgɔw k'a dɛmɛ ala yɛrɛ kama a ka baara sɔrɔ ni ala sɔnna a bɛ baara sɔrɔ ala jɔn inchallah ya commentaire jumɛn bɛ e fana bolo ala jɔn ni kɛ ka min fɔ tan awa y'o fɔ koyi ne b'a fɔ an balimamusolakaw ɲɛna muso de bɛ cɛ sanuya n'i y'a dɔn ko odeur bɛ cɛ kɔ
tana wa koli bale kasa bete ku bale I bita sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ bɔ koliji la kasa bɛ k'u la quoi naturellement kasa bɛ dɔw yɛrɛ I bɛ lemuru kumuni ɲini voilà mais muso de kɛ ko kɛ o muso ayi yayi n'i y'a dɔn k'i kasa bɛ adamadenw I b'a dɔn cɛ dɔw bɛ entretien min kɛ ala jɔ musow yɛrɛ t'a kɛ mais cɛ dɔw olu ka teli olu ma quoi donc n'a ye e min furu e min ye muso ye e de kan ka cɛ hali ni y'a sɔrɔ seba I bɛ wariw minɛ a la ka parfum ɲini a ye Tanawa y'a fɔ cogo min na n'a nana ka pati ni bɔrɔsi d'a ma parce que k'a fɔ ko wuli ka t'i ko o ye fɛn wɛrɛ ye quoi manque de respect de don quoi mais I b'a nɛgɛ o kelen tɛ manque de respect ayi cɛ dɔw t'o faamuya o ayi manque de respect yɔrɔ don mais wuli ka t'i ko ou bien k'a fɔ ko t'i da ko yayi a fɔ dɔrɔn na a bɛ fɔ ka sɔrɔ I m'a tigi dɔgɔya sa kɔkɛ n'i ka ji sigi ɲɛgɛn na fu ni serviette n y'o gulon yen déjà olu bɛ yen wa I ka bɔrɔsi n ye pati ni ko la k'o bila a ma ban wa fɔ cogo la sisan I b'a dɔn anw sisan denmisɛnninw n'an y'o kasa mɛn cɛ kɔrɔ ou bien a k'a na ka bɔ baarayɔrɔ la k'a fɔ k'a bɛ bijou k'an na kasa k'an kun an bɛ se t'i da ko donc n'i y'o fɔ cɛ dɔw ma donc I ye baara de wuli a bɛ kɛ ni plan de a bɛ kɛ ni plan hali n'a sɔrɔ wari bɛ e de kun k'e min ye muso ye k'e bɛ dɔ la donc I fana bɛ to ka surprise k'a la ka parfum san n'a bɛ bɔ I b'a don finiw contrôler parce que ala jɔn o tɛ an balimamuso dɔrɔn ye ne yɛrɛ filɛ ne tɛ kasa fɛ kasa man di kasa man ne surtout cɛ ta a man ne mais muso de bɛ se ka cɛ sanuya donc ne b'o fɔ an balimamusow ɲɛna an minnu bɛ bɔ k'an plaigner ko kasa cɛ ka kasa ko anw de kɛ ka fara cɛ kan yaye k'i ka kuma sɔn ji la I b'a dɔn normalement ni muso yɛrɛ y'a faamuya I man ka bɔ k'i bɛ cɛ ka kasa ko fɔ voilà I b'a dɔn fatɔ t'a dɔn k'ale nɔgɔlen don n'i ye fatɔ minɛ k'i b'a ko I bɛ ka k'i yɛrɛ de ye parce que ale t'a dɔn k'a nɔgɔlen don bon cɛ dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ de tɛ nɔgɔ a dɔn k'a fɔ ko n kasa bɔlen don ou bien ko n kasa bɛ bɔ ou bien nin man di muso ye an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala kana I bɛn o don cɛ in ta ɲɔgɔn ma min ko k'ale tɛ ko ala jɔ e tɛ se k'a dɔn ko cɛ jɛlen dɔw fana bɛ bɛn muso kasama ma cɛ jɛlen dɔw bɛ sinon yaye ne yɛrɛ b'a ye I b'a dɔn ni I yɛrɛ b'a dɔn tigitigi cɛ gorongoro kasa bɛ ka bɔ k'a t'i ta lamɛn dugu mana jɛ ou bien sufɛ yan'a k'a da I kɔrɔ a da parfum fiyɛ a kamankɔrɔla fila la I b'a dɔn fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni kulonkɛ de ye o I bɛ ala jɔ I bɛ mɔgɔ nɛgɛ bonya kɔnɔna na an k'o to yen ka nin bɛɛ kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ yayi kɔfɛ n'ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ an bɛna ka invité filanan wele n kɔni bɛ min dɔn n terikɛ dɔ bɛ yen ko Sidi n bɛ to k'a tɔgɔ fɔ plateau in kan ale yɛrɛ ka kuma ko nɛnɛ tun bɛ don ka bɔ ala k'ale tɛ ko ale bɛ muso min furu sisan k'olu bɛ ɲini ka Sidi faga o de la bɛ cɛ I b'a finiba ye kiri ja tɛ ko di hali mu cɛ don fini falen daminɛ sa n'i y'a bronzelen I dabali de bɛ ban ala jɔn hali cɛ don fini falen I b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yan'u ka muso furu sen kɔfɛla bɛɛ cilen don k'a bɛɛ kɛ ɲaran ye u ka finiw furaselen bɛ kɛ u ka gulokiw kanda bɛ nɔgɔ mais n'u ye muso sɔrɔ muso min sanuman don muso in bɛ sin k'u ka vie changer ka adamadenya changer bilahi n'i kun y'a sen na babini I b'a fɔ ko muso ta mama bɛn ni muso jɛlen I b'a dɔn ko cɛ in nɔgɔra a kɛra cɛ nɔgɔlen an k'an ka invité filanan wele rapidement heure bɛ ka taa an kɔni an bɛ Sidi Bagayoko fo nin yɔrɔ la n terikɛ don an b'an da ka wuli nka jɔn ko ala awa a b'a kalama a tun tɛ ko dɛ i y'a faamu k'an bɛ madame Bagayoko fo nin yɔrɔ la ni ala jɔ ye dɛ kɔsɔ tun b'a denmisɛnnin na ma se fo ne mana bɔ ala jɔ sen bɛɛ tun bɛ kɛ kɔsɔ ye yayi an k'an ka invité filanan wele rapidement o ko de ko ale ɲɛmɛ furubaliya a man ɲi ala ka bɛɛ kisi a ma k'a yɛrɛ wolofa u kana ɲɔgɔn ye dɔrɔn bere de b'u bɔ ɲɔgɔn na u mana ɲɔgɔn ye kuma o kuma i y'a faamu u mana ɲɔgɔn ye kuma o kuma ale kɔni faliya bɛ bɔgɔla fa in fɛ de gidiw gadaw ko ka d'a kan tout simplement ko ala ma cɛ nɔgɔya ye fɔlɔ donc ko papa b'a bɔgɔ cogo min papa b'a bɔ an n'an ka invité an bɛ ɲɔgɔn fɛ nin wagati in na i ni wula ne balimamuso nba ko I ko a ma ko I kɔni fakɛ n'i tɛ bɛn k'a bɛ to k'i bɔgɔ ko parce que ko cɛ de t'i bolo yan ko Bagayokolakaw k'a hakɛ to n bɛna kuma d'i ma ko n ko n terikɛ ye Bagayoko ye o dun ye tiɲɛ de ye nka Bagayoko bɛɛ nɔgɔlen tɛ dɛ Sidi kɔni ye Bagayoko ye merci beaucoup ne balimamuso ko le truc I ni I fakɛ tɛ bɛn ka d'a kan ko
i ma cɛ de sɔrɔ fɔlɔ ko aw kɛ ka ɲɔgɔn ye non bere de b'a bolo i b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ fali bɔgɔ cogo min ko di awɔ o bɛ se ka kɛ cogo di e k'i da don ko in na i k'a ɲɛfɔ an ye tan ne ka furu ne b'an fɛ yen ni faga tɛ bɛn togoya si la i b'i pɛrɛ dɔɔni fɔ ye du kɔnɔna bila n yɛlɛmana n kɔrɔkɛ dɔ fɛ yen ni kumana dɔrɔn a bɛ nɛni hali ni yɛlɛko kɛra du kɔnɔ ne kumana a bɛ ne nɛni ni yɛlɛko kɛra bɛɛ bɛ yɛlɛ fo e awɔ ko n bannen don furu ma ni kumana dɔrɔn a bɛ nɛni ni bamuso ko ko n kana kuma a bɛ bamuso fana nɛni ka d'a kan ko n bannen don furu ma ko n b'a ka so n nana yɛrɛ n ye du kɔnɔna bila pewu n ye n kɔrɔkɛ fɛ yen a ko n kɔrɔkɛ fɛnɛ ma ko de bɛ ka n mara parce que ko n tɛ ka sɔn furu ma ko n'i y'a ye ko n bɛ ka dumuni kɛ ka n fa n bannen don furu ma ko n kɔrɔkɛ de bɛ kɛ mara ne fɛnɛ bɛ n tɛ foyi foyi la n nana du yɛrɛ bila pewu n bɛ n kɔrɔkɛ in fɛ yen wagati bɛɛ hali ni seli bɛ kɛ n tɛ taa ni bɛɛ taara n kelen bɛ tile so kɔnɔ yen n tɛ sɔn ka taa parce que a bɛ nɛni yɛrɛ min kɛ ka don bamuso la n tɛ sɔn ka taa du yɛrɛ kɔnɔ o kama parce que n'a ye nɛni ka don ba la n ba b'a fɔ ko n kana kuma ko n'ale ta fan don k'o bɛ ko ale la ko parce que ko fɛn kɛra ale la furu la k'o ka jugu ni bɛɛ ye ne tɛ kuma ne yɛrɛ hali ni seli bi fara ala ka hɛrɛ ta ne tɛ taa ne tile n kɔrɔkɛ n ka du kɔnɔ mais a ko tɛ marina du kɔnɔ n nana n y'a bila siɲɛ an tun bɛ feere kɛ dɔgɔ restaurant na o y'an kɔrɔ a dɔgɔkɛ dɔ denmuso ye a y'o wele fɛnɛ k'o kɛ n gɛn ko k'i gɛn ka bɔ baara la k'o kɛ n gɛn k'a ka yɔrɔ bila parce que ko n'i y'a ye ko o bɛɛ bɛ ka kɛ ko n bannen don furu de ma ko o bɛ kɛ mara o yɛrɛ ma kuma fɔ ne nka a bɛ kɛ minɛ a ma hali ne ye feere k'o kɔ o b'a fɔ ko n b'a ka wari ta n tɛ foyi fɔ ne yɛrɛ nana ye an tɛna bɛn a la cogo si la n y'o kuma ɲɛfɔ n bamuso fɛnɛ ye a ko ko n ka yen bila parce que an tɛ ka bɛn a la don o don kɛlɛmisɛnnin don o don kuma caman n nana yen bila ne kɔni bɛ so kɔnɔ n sigilen don n tɛ foyi la n ma furu ne mago bɛ cɛ de la quoi ne mago bɛ cɛ de la ani parce que hali ni nana feere wari ɲini sisan ko n bɛ feere kɛ n'i ye feere yɛrɛ kɛ n tɛ ɲɛ sɔrɔ a wariko la parce que n jɔlen don nin ka fɛn bɛɛ ye non an bɛna so yɔrɔ ma o mais e fa ko i tɛ ka sɔn furu ma i bɔgɔ fo k'i gɛn ka bɔ a fɛ yen berela gosiw ni fɛnw mais cɛ dɔ de delila ka taga e nɔfɛ aw fɛ yen furu la e k'i ban wa ou bien e fa bɛ k'a base mun de kan k'e tɛ ka sɔn furu ma ne fa hali ni nana ni nɔ k'a bɛ ne fɛ n'o tɛ kɛlɛ n'o tɛ foyi o bɛ bali ka taa yɛrɛ ma n y'a wele a tɛ telefɔni ta kelen tɛ yɛrɛ fila tɛ fo ka n'a kɛ yɛrɛ cɛko yɛrɛ nana nege bɔnna kɔfɛ dɔ nana woro bɔnna tugun n nana fɔ o nana kuma ɲɛfɔ u ye woro minɛ ne ko cɛ yɛrɛ la ne bɛ ka taa furu la kɔni k'a fɔ ko ne bɛ ka taa furu la cɛ n diya kama a diya tɛ parce que ne ka taa furu la n fakɛ ka kuma kama n ka se ka bɔ a ka se ka ɲɛ furu dɔ la n taara furu la kɔnɔ n bamuso yɛrɛ ko n'a ma diya ko n kana taa ko min bɛ ka siran n fakɛ ko tɛ ko n ka taa ne taara o furu kɔɲɔ yɛrɛ ma kɛ nka a ye woro bɔ ka woro tila nin bɛɛ kɛ a yɛrɛ tila ka ne sigi tugun k'a ka ɲi k'ale ta ma bɔ o cɛ wa mais mun de b'e la ni cɛw ye furu daminɛ u bɛ tila k'a dabila o tuma mun de b'e la ala de b'o dɔn mais e yɛrɛ ma foyi constater i yɛrɛ la par exemple i ka jogo ko ta fan fɛ parce que olu yɔrɔ ninnu souvent ça compte ayi m'o jateminɛ i m'o jateminɛ i b'i cɛ min tun ye woro b'i nɔfɛ i tun b'a bonya awɔ i ma deli ka surun cɛ a la n tun m'o kɛ n'a nana nɔ n bɛ surun cɛ a la parce que a ma di n ye quoi n y'o fɔ hali a yɛrɛ sigilen ɲɛna n ko n bɛ ka taa furu la tiɲɛna n bɛ ka taa parce que a ma di n ye mais est ce que o la e y'o min kɛ o de ma digi ka cɛkɔrɔba la a y'a sɔrɔ ni cɛkɔrɔba bɛ kɛlɛ la o o y'a sɔrɔ a bɛ kɛlɛ la ne n'ale bɛ kɛlɛ la furuko la ne sɔnna cɛ in na de parce que cɛ nana ni nɔ de k'a muso banna ko den 5 de b'a bolo ne ko den
muso wɛrɛ ka taa k'i bɛ t'i sigi mɔgɔ wɛrɛ den ko k'a mara nka n'i ma fɛn kɛ nka ma nɔgɔ tuma bɛ ka caya ne fana y'u k'u ka woro minɛ o ye woro minɛ n'a nana an fɛ yen ne bɛ sɛji bɔ an b'an sigi da la n'a ko k'an ka taa ne b'a fɔ ko ne tɛ taa yan'a ka furu kɛ n'a tun y'i invité i tun b'i ban quoi awɔ a faamuyara sisan surun tun bɛ ci o de kama quoi awɔ ok a faamuyara maintenant e bɛ san joli la ne bɛ san 26 de la awa o y'i den fitinin ye dɛ a ma kɔrɔ ten kosɛbɛ san 26 ko di awɔ i ye mɔgɔ qualité jumɛn ye i jɛlen don wa i fininen don n jɛlen don jɛya naturel sans produit ghanéen ou bien i kɛlen don k'a sankɔrɔ tan dɔɔnin de awɔ a sankɔrɔ talen don dɔɔnin awɔ san 26 ko di diplôme dɔ b'i bolo wa ayi n bɔra 7e na bɔra se donc CP ou bien a y'a sɔrɔ CP ko in banna CP bɛ yen a ka CP diplôme CP b'i bolo awɔ ayi est ce que ninnu m'a sɔrɔ CP banna ayi de Alajo ayi CP bɛ n bolo diplôme b'a bolo CP b'a bolo maintenant CP fɛnɛ kɔfɛ i bɛ se mun baara sugu la ka d'a kan i kun ko i tun bɛ ka baara dɔw kɛ ko olu fɛnɛ ma ɲɛ i bolo ko ka d'a kan i fa ko bɛɛ k'i gɛn CP kɔfɛ baara wɛrɛ tɛ n bolo n bɛ feere de kɛ n bɛ taa yala ka feere kɛ o feere yɛrɛ kɔfɛ n tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ n ka wariko la n mana feere kɛ n tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ n ka wariko la n kɔni bɛ feere kɛ don o don n bɛ taa ka taa feere kɛ wa n tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ n ka wariko la baasi tɛ maintenant i ka bon de wa walima i fasalen de don n ka kunba n ye mɔgɔ kumaba ye i ka kunba i ka jan ou bien i bɛ cogo di n ka jan i ka jan i ka bon i jɛlen don o tɛ wa komi i ko k'i bɛ cɛ ɲini na cɛ sugu jumɛn ka di e yɛrɛ ye ni ne ye cɛ sugu o sugu sɔrɔ ne ka se ka taa ka bɔ an ka so dɔrɔn parce que hali n'i nana feere daminɛ i bɛ kɛ du kɔnɔna de la parce que ni i ye feere kɛ a mana kɛ to n'i taara feere kɛ i bɛ segin ka na du kɔnɔna na ne kɔni tɛ fɛ ka hali ni mɔgɔ k'a bɛ n dɛmɛ n tɛ dɛmɛ kɔ ne tɛ furu kɔ ne bɛ ka fɛ dɔrɔn n ka furu ka taa ka bɔ an ka so i tɛ wari fɛ i tɛ sanu fɛ ka taa dɔrɔn n ka se ka taa ka bɔ an ka so dɔrɔn Alajo i t'a ɲininka ko maa bɛ Bamakɔ yan n'a ye cɛ sɔrɔ min bɛ i b'a fɔ village yan fan ninnu fɛ a bɛ taa o ɲininkali ka d'a kan souvent o ko ninnu ma nɔgɔn muso caman ma nka k'i bɛ se k'o kɛ wa ne ye cɛ sɔrɔ ka taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ taa parce que anw bɔra village de la ka sigi Bamakɔ i bɛ se sɛnɛ la gan parce que olu bɛ gan foroninw de dan musow ye i b'o o sɛnɛ i bɛ so la n tɛ se sɛnɛ na nka an bɔra burusi kɔnɔ kɔnɔ ka sigi Bamakɔ donc o b'a jira ko burusi kɔnɔ vie i bɛ dɔ dɔn a la n bɛ dɔ dɔn a la nka n tɛ se sɛnɛ na baasi tɛ awa ɲininkali dɔ b'e fɛ bon ɲininkali wɛrɛ tɛ ne bolo Alajo parce que ni min diyara ne y'a ka kuma la kosɛbɛ a ko ale mago bɛ furu de la tɛ wari fɛ a tɛ sanu fɛ nin ye denmisɛnnin de san 26 n tɛ mɔgɔ ka dɛmɛ fɛ n tɛ mɔgɔ ka wari fɛ parce que hali n'i y'a di yan n tɛna ɲɛ sɔrɔ a la n ka furu dɔrɔn n ka taa cɛlasigi la bon o diyara ne ye kosɛbɛ parce que ni mɔgɔ min ko furu k'i to denmisɛnninya la ta k'i ba diɲɛ fɛn bɛɛ la ko furu Alajo o tigi kan ka furu an kan k'o cɛ ɲɛnama dɔ ɲini ka d'o ma walasa o ka to a ka furu la muso tɛ Petit Dunbiya bolo muso t'ale bolo ayi Petit Dunbiya to yen nɔ Petit Dunbiya to yen nɔ a ka bon ni Petit Dunbiya a ka jan n'a ye si ma se n tali fɔ baasi tɛ mais e fɛnɛ ɲininkali dɔ bɛ bolo k'a ɲɛsin a ma ok Alajo ɲininkali min bɛ ne bolo ko maa yɛrɛ y'o jaabi parce que mɔgɔ caman bɛ weleli kɛ ne balimakɛ caman bɛ na a fɔ ɲɛna n yɛrɛ balimamuso fɛnɛ b'a fɔ ɲɛna donc u bɛ segin ka na jaabi d'an ma nin tigi in bɛ nin yɔrɔ in na ne tɛ nin yɔrɔ in fɛ comme déjà a yɛrɛ ko n'a ye yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ k'a bɛ taa donc o dɔrɔn ɲininkali tun bɛ ne bolo merci beaucoup maintenant ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an balimamuso wele i bɛ weleli kɛ 74 74 12 49 74 74 12 49 je répète 74 74 12 49 n'i y'o kongo dɔrɔn awa i y'a faamu b'a la i ni an balimamuso in a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ k'a mago bɛ cɛ de la i kana wari d'a ma fɔlɔ kana sanu d'a ma k'a mago tɛ maa si ka dɛmɛ na a ka taa dɔrɔn ani fa ka bɛn a n'a balima tɔw ka bɛn ne kɔni c'est vrai mais ni an mansa dɔw m'u kɔlɔsi i bɛ t'i den di mɔgɔ lankolon ma fufalaki ka d'a kan n bɛ na yayi c'est vrai furu kɔni Ala de y'a dan kan k'a kɛ o tɛ tiɲɛ nka
ni i y'a yiri den na ko a yɛrɛ ye doni ye i ma fa ka taa cɛ kun diyagoya a tel enseigne que n'a taara diɲɛ fan o fan e yɛrɛ bɛ nɔ ka n'o mɔgɔw tiɲɛ i bɛ t'i den di mɔgɔ lankolon dɔ ma après i yɛrɛ ni kɔlɔlɔw de fɛnɛ bɛ na ka d'a kan denni ko k'a ko man d'a fa ye ne t'o fɔ ne b'a dɔn denni ka d'a fa ye mais fa bɛ fɛ de denni ka furu joona i y'a faamu mais o bɛɛ kɔfɛ i k'i den kɛnɛman ye a ka temps dɔ ta a ka cɛ ɲuman sɔrɔ o ma wusa i k'a don furu dɔ la i k'a mɛn tile kelen tile fila a bɔr'o la walima tile kelen tile fila a cɛ kɛra mɔgɔ violent ye a y'i den jogo bi a ye mɔgɔw ka hakɛ to an b'a ye y a des actions féminicides donc u bɛ to ka musow faga yan nɔ kuma caman i y'a faamuya donc an bɛ a fɔ parents ye furu ka ɲi kosɛbɛ nka tumasebali fɛnɛ tɛ o tɛ karaba karabali souvent a n'a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na i y'a faamu donc commentaire jumɛn b'i bolo rapidement parce que CV duman dɔ bɛ yen bi an balimamuso silamɛba a yɛrɛ ka kuma ko alajɔn cɛ ko tɛ problème ye nka a tigi ka sɔn dɔrɔn ka ɲɛ datugu n tɛ fɛ ka ɲɛ dayɛlɛ o muso sugu de ka ɲi bɛɛ bolo ala k'olu nɔgɔya mɔgɔw ye awa i bɛ se ka commentaire jumɛn kɛ na ayiwa ne bɛ commentaire min kɛ na alajɔn an bɛ a fɔ sanga ni waati ni denmisɛnninw fana ye nin hakilina sɔrɔ ka nin kɛ u bɛ mansaw dɛmɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na mansa n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna alajɔn peut-être hali bagan den ka d'a ye ni sɛ tɔɔrɔla sisan n'i ko k'i bɛ maga a den na a b'a bɔlɔ turu i la bon ni wulu bangena n'i taara k'i b'a den ta a b'i kin bon k'a yira bagan den ka d'a ye buna hadamaden den tɛ goya ye ko dɔ de bɛ se ka i den goya ye bon ni ko min den nege bɔ i la o tɛ i n'a fɔ k'i banna la pewu mɔgɔ bɛ se k'a fɔ i den ma n y'a haramuya ou bien i b'a danga i bɛ fɛn dɔ fɔ mais dans les jours à venir i bɛ na ka comportement na ka taabolo ye cogo dɔ la i yɛrɛ ye min fɔ i bɛ tila ka segin kɔfɛ ka nimisa donc an bɛ min fɔ mansaw ɲɛna u k'a dɔn denmisɛnninw ka bɛ jigi u fa ni u ba de olu ka kumakan ɲuman de bɛ se ka denmisɛnninw bilasira u ka dusukasi kuma bɛ se ka denmisɛnnin bila fɛn dɔw la minnu man di a ye minnu t'u ka laɲini u k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin minnu ala y'u don u garijɛgɛ la u ka idée ɲumanw f'u ɲɛna u ka conseil ɲumanw d'u ma peut-être i ka conseil jugu dɔ bɛ se ka den bila fili dɔw sira fɛ kuma dɔw la ni yɛrɛ hakili sɔrɔ sinon i bɛ den musomanin bila porte la i y'a dabɔ de o kɔrɔ de ko t'i sago kɛ t'i sago kɛ a dɔw bɛ taa yɛlɛma bari kɔnɔ a dɔw bɛ taa yɛlɛma sirada la a dɔw bɛ taa ɲini cogo jugu sugu bɛɛ kɛ pour que k'u ka besoin kɛ donc olu ye fɛn ye fɛn min ni a cɛman ye ni cɛmisɛnnin don i b'a ye o fɛnɛ bɛ kɛ bɔlɔnkɔnɔ denmisɛnnin o bɛ kɛ enfant de la rue ye a bɛ se ka kɛ suyɛlikɛla ye a bɛ se ka kɛ dɔrɔgutala ye a bɛ se ka kɛ gulɔminɛ ye bon olu ye fɛn ye fɛn min cɛman ye denmisɛnnin kan y'i kɛrɛfɛ ka i hakilina ɲuman na walasa a ka sini ɲɛsigi bɛ ɲa a bolo ani e yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka hakililatigɛ sɔrɔ waati n'a nataw la awa i fɔnba yayi e bɛ se ka mun de fɔ ok alajɔn i kɔrɔmuso de don ou bien i dɔgɔnin bon a bɛ se ka kɛ hali n filan yɛrɛ o de don ok alajɔn ne bɛ min fɔ an mansaw ye i yɛrɛ tɛ i mansa yɛrɛ dɔn alajɔn fo n'i mɛnna n'i ma cɛ sɔrɔ ou bien i ka bɔ furu la ka segin ka na u kan furuko ko tɛ yɔrɔ la alajɔn sigiɲɔgɔn tɛ min da i kan i mansa de b'o da i kan mais Tanawa y'a fɔ cogo min na a tɛ i b'a fɔ u t'i fɛ quoi i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛmamɔgɔ tɛ degun min da e kan furubaliya la i mansa de b'o da i kan f'u fɛnɛ k'a dɔn k'a lajɛ ko furu wagati de b'a la fɛnɛ a man di mɔgɔ si ye ka to i fa du kɔnɔ furu ka di bɛɛ lajɛlen mais n'a wagati ma se a tɛ se ka kɛ quoi n'an ma furu fɛnɛ an tɛ se ka taa yɛlɛma cɛw fɛ donc an b'a to an ka na ɲini u fɛ bonya ani karama kɔnɔna na olu yɛrɛ fɛnɛ ka an ta nisɔndiya la fɛnɛ k'an ta k'an d'u ma donc bɛɛ n'i ka wagati de don ni saya ma se u k'a bila u kun na parce que i bɛ pression da den kan tan cogoya la a bɛ se ka bɔ ka taa yɛrɛ ci mɔgɔ lankolon dɔ tigɛ a bɛ se ka ko modèle bɛɛ k'a la donc e min ye mansa ye fɛn doni bɛna da e de kunna donc a to mɔgɔ ka nin den ɲini bonya kɔnɔna na o ka fisa den yɛrɛ ka wuli ka taga yɛrɛ di dɔ ma donc ne b'o fɔ mansaw ye u k'a bila u kunna fɔlɔ ani sisan tɛ kelen fɔlɔ den bɛ se ka furu depuis a san 10 mais sisan nɔ an bɛ se ka hali san 30 kɛ ka sɔrɔ an ma furu kelen kɛ mɔgɔ ma deli ka taa an ɲininka wagatiw tɛ kelen sisan parce que fɔlɔ la cɛw
a kun tɛ muso ɲini a bɛ se ka fɔ karisa e muso ye nin mais sisan i bɛ kɔrɔbaya ka sɔrɔ a bɛɛ ɲɛnabɔlen voilà i bɛ kɔrɔbaya ka sɔrɔ hali juru siri dɔ sen na ko hali kɔɲɔ wari i t'a bɔ mais sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔ sera furu ye mais furu dépense wari t'a bolo muso bilayɔrɔ t'a bolo donc cɛw ka côté la u bɛɛ bɛ se ka muso furuko retarder donc ni an balimakɛw retardera furu musakako kama donc anw fana bɛ retarder furubaliya la donc u fana k'a bila u kunna k'an ka furubaliyaw tɛ ban ye ko wɛrɛ tɛ an b'an sɔrɔ de fɔlɔ aw fana ka dɔ bɔ aw ka manamana dépenses la i y'a faamu awa a fɔ i den ni dɔgɔninw ye k'u ka dɔ bɔ manamana dépenses la qu'elles aillent à l'essentiel dumuni kɛ i k'i fa vaccin damadɔ ka sɔrɔ i bolo mais cɛ ni diɲɛ bazɛn kura min bɔra i ko k'o d'e ma denwolo uniforme kɔɲɔ uniforme mɔgɔ b'o ɲɛ wa ye segere ni filenw ni galamaw aw talen bɛ dutɛrɛnw bɛɛ don la yen bi i bɛ taa sɔrɔ cɛ yɛrɛ pɛrɛnna muso ma pɛrɛn fɔlɔ o bɛɛ bɛ kɔɲɔ bila kɔfɛ sinon fɔlɔ la hali o ka suma i b'a sɔrɔ sisan o dépense ka bɛɛ an yɛrɛ muso la parce que hali ni cɛ pɛrɛnna denbaw de b'a fɔ an ma labɛn a y'a reporter an k'a bila nin wagati la an m'a labɛn donc cɛ bɛ se ka pɛrɛn ka sɔrɔ jɔgɔnin dɔ fana bɛ denmisɛnninw na aw musomaninw ani npogotiginin minnu bɛ yen aw b'a bila aw kunna ka fɔ de yanni ni cɛ bɔr'i nɔfɛ sani a k'i furu n'i ka dépense fanga bonyana n'a ye ou bien n'i ye wari jɛ i yɛrɛ ka tɛmɛ a fɛ kan a bɛ siran furu ɲɛ a bɛ furu reporter a bɛ furu jɔ parce que a bolo ko fɛ de don a t'a dɔn ko e mako b'ale la nafoloko la ou bien don o don problème dɔn o ye fɛn min cɛman ye ala ka furu ala ka bɛɛ ɲɛnabɔ an b'an ka sponsors fo ni o ye Nutrilac 3 Ors Original ale ni double 7 awa CV duman b'a di a bien din et puis n'a ka ala ko in yɛrɛ de y'a ko diya ne yɛrɛ ye ala jɔn muso ɲuman dan don koyi ko ala jɔn a tigi ka sɔn dɔrɔn ala jɔn ɲɛ b'a la nka kunkolo datugu ko jɔn jɔn k'a kunkolo datugu ko ayi k'ale yɛrɛ b'a kunkolo datugu a y'o de fɔ ko ka fini finman don k'a kunkolo datugu o t'i lafiyalen diɲɛ don o don bazɛn jan i y'a fanga b'a la nin jan o banna i da don ala i k'a ɲɛfɔ ayiwa ala jɔn i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an balimamuso min ka CV filɛ nin a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ cɛ ɲini na nka a bɛ cɛ min ɲini a bɛ fɛ cɛ in ka kɛ sunamɔgɔ ye cɛ in ka kɛ alakomɔgɔ ye et puis a bɛ famille min kɔnɔ o fɛnɛ hali n'a sɔrɔ u bɛɛ ma kɛ finifin donbaga ye u ka kɛ sunan ye peut-être i bɛna ale furu ka taa ale bila duba kɔnɔ i b'a sɔrɔ n'ale kelen kɛra sunanfini donbaga ye a bɛ burumisi don k'a ɲɛ siri k'a senw datugu donc mɔgɔw bɛ na kɛlɛ u bɛna sanga ni waati u bɛna to mankan misɛnnin na donc o tɛ ale fɛ ko ye ale kɔni bɛ cɛ fɛ cɛ min ni i yɛrɛ y'a dɔn i somɔgɔw sunan ka d'u ye ou bien du kɔnɔ sunan donna dɔ bɛ yen donc n'i y'ale furu ale ni o na jɛ ka ɲɔgɔn hakili jigin silamɛya la u bɛ ɲɔgɔn tulonkɛ ko mais ko k'a fɔ de k'i b'ale furu ka sɔrɔ i tɛ sunan ye ou bien i somɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o fana tɛ sunan ye ka taa ale bila o kan i n'a fɔ ka ala jɔn caman ye silamɛ a mago bɛ silamɛ kɔnɔna a mago bɛ silamɛ a ka silamɛ fini don ale yɛrɛ bolo ni o ye burumusi ye ko n'a taara du a bɛna taa du min fɛnɛ kɔnɔ donc au moins a ɲɔgɔn kelen ka sɔrɔ au moins sinon o du bɛɛ ka k'a ye ayi o du bɛɛ tɛ hali n'ale ɲɔgɔn kelen sɔrɔla ye o ka k'ale teri ye ale n'o bɛ ala ko kɛ ɲɔgɔn fɛ ale yɛrɛ ye furu kelen de kɛ den kelen de b'a bolo a yɛrɛ si bɛ san 30 ani san 7 la donc san 30 ani san 7 a ko ale ka porte dayɛlɛlen don hali sini n'i ye silamɛ de ye ale pɛrɛnnen don nani ka woro ale b'i ka cɛla furu kɛ ko mais n'o de kɔni tɛ ko ale kɔni ma se i ma ko silamɛya in kɔni o de ka d'ale bi parce que ale yɛrɛ fan si tɛ ye bilen wa a bɛ fɛ cɛ o cɛ k'a furu ne ko ala jɔ o tɛ dépense nɔgɔya i bɛ bɔ bazɛn san na i bɛ bɔ boro de ba san na a ye mɔgɔw lafiya de muso in ye cɛw lafiya de ala ka maliɲɛmuso bɛɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye donc sisan ala jɔ a y'a fɔ ko amina amina yarabi amina ala jɔ kɛra kɛlɛ ye o la an ma sɔn ka amina minɛ amina ala k'o duwawu minɛ sisan ni muso in kɔni a ka pour que k'a lasɔrɔ
Et ton numéro dit 74 74 12 49. Appelle les besoins à Dada. 74 74 12 49. Merci beaucoup Awa Ifomba. C'est Ni me fusiri anga bijamkan dana ni alamanga joana chini raba ni obebe otukalo kle bisaba ani kelema ame nyogon soro ni plateau kelen kan no ouverture media studio bele ba dengono abe suma kuma do la fone na be kar mola ame nyogon soro ya katla ka émission duma wereke ko da mo klo kan chini ambo avant goudi na lamanga joana amana balma ke do be nyogon soro awa ide laga muso e kata che sigilen soro ko koke ko mumila bi kite forum na de ko nte forum na ka da kan jongo ala nye do de kena man jarabiro la ko muso ko e jarabiro la ko munila ete forum na ko kada ka ko muso te kan appel ta awa kale ko muso ingwa ma ko atigi ga numero jan ale tigi ga numero di muso sinate ngo wele ko karsa ko munila tan che ga numero ta ka sigilen fle ka te forum na o y'a sɔrɔ a ye tile 2 kɛ a tɛ sunɔgɔ o kɛra ala dimanche min k'a y'a da o 14h fo dugusɛjɛ awa ale de ma dɔn nin ko in na ko ja muso ti maa ye a yɛrɛ ka kuma ko n'ale muso kɔni sara ale b'a dɔn ko bɛ taa arijinɛ kɔnɔ nka a tun bɛ na min k'a ka filanan ye ni kow ma bɔ ka d'a kan bibi n'a ye ko yira ale la ale tun bolo ko muso bɛɛ y'a muso ɲɔgɔn ye nka k'a kɛra fili ye ni ala ma basi kɛ sini a yɛrɛ de b'a da don ni histoire la k'a ɲɛfɔ an bɛɛ OM live jamukan belebeleba in kɔnɔ yan nɔ ala ka sini jira an na merci et à demain inchallah.